tono sabali sa Allah na kira tono sabali sa tono mami dele Allah na kira kama tono tono dele de tono afa be tani ne be tayira jene la iba lebo ini mege masu udah blase bro day dusukan sa masu wuli tono be na jena jembo sabali sa nteke tuguni sa mo lebu mayne sono Ulanta, uli sabali. Mune gerari. Ha? Ojo no. Ala mo konde bu magui. ngoro Misaka ke mena Imitami. ay mena Kana tuga ko sabi. ay mena Allah kana mo go jona sa blangata mune gera muli atila Uncle. Karamugo. Allah katin na kachidu. Sire gwa terga wulen tega hasoro. Karamugo ite siga hasoro ite ga tarani masu gidorondala ko fakata ira jena. Ika ira jena jogori. Wallahi. U blana nyona ri nyame ka tala isa ni sara ka babula tega mo shilame. Aya deli ka sege. Gidorondala. Gidorondala kari jamila ko karamugo. Terga ere. Bulisi. Voilà. Yemi ta ira sa. Renye fo, nya bilo, ira renye fo. Bula ba wuli. Jabra bulu. Voilà, ala je. Ayna. Ay kira jama, ay kira kana. Ira renye fo sage mo gi. Kana makana. Jabra bulu mune gerari. Listen. Anya bani musoina ni ay bafo ko nga saga ndi to abudu furu muso ma to furu kono ga jena yake ni ne du ne bisa ga daila tugudi ala ni muso jena yake akanga fagari ayo maboko fe yali boni ngadami ndaka budu Tipsi muso la kene mata tugudi Azedu Mutara gibe songani kere ni mu kora suwe Wuli Teri boran tigi goro de Nene tigi bebe ga kuru ga demaya blasira ni ne yere ga kokete ay mu dingile kila no bisa ga Allah senma Eti jonga fiena ne muso fe na garsgale na kono be kalo kele ni la ne muso e jenari ke suru ba ne ado ka fuko kuru na sa so ngoro da ko kini
mais terikɛ kɛcogo wɛrɛ b'o la min tɛ nin ye sa. solution min b'a la a y'a labɛn bonni kama an b'a bon k'a faga solution dɔrɔn de b'a la ka ne nɛgɛ k'a yɛrɛ kɛ i b'a fɔ k'a tubira k'a sɔrɔ a ma tubi ne bɛ tila k'a bolo siri k'a bila so kɔnɔ a ka kamalenba bɛ kogo ta ka don kɔnɔ dumuni d'a ma o ma ne ye mun de a kana taa dɛ mɔgɔ si kana taa aw bɛɛ ka jɔ o tuma i kunkolo bɛ ka wuli yan. n kunkolo n teri e b'a dɔn k'a fɔ ko ne kun bɛ kan da la e yɛrɛ b'o dɔn ka tɛmɛ bɛɛ mais kan mun bɛ k'i bila nin na a ye n yɛrɛ dabali ban. a m'a fɔ k'a tubira de yan a m'o de fɔ wa a y'o de fɔ. a ka nɔgɔn kojugu wuli a k'i dɔɔnin sa. cɛ saba in jɔlen filɛ min bɛna kɛ sini ne t'o dɔn dɛ mais ko minnu kɛra yan'u ka se yan n mago b'a la quoi ne ko a b'o f'e ɲɛna cogo di. ale m'a fɔ k'a ni ala ka di yan a b'a fɔ k'a ni ala ka di yan a dɔw la a jaabi bɛ sɔrɔ a kun kuma mɔgɔ tulo b'i la o non teri a fɔ ja e kunkolo bɛ ka wuli. e yɛrɛ bɛ ni muso jɔ ko k'a fɔ ko ka sini fɔ a b'a fɔ cogo di. a y'a mabɔ kɔfɛ bɔ fɛrɛli ma a y'a mabɔ kɔfɛ ni la i bɛna bila bɔrɛ la kɔnɔmani a ma fɛn dɔ kalifa a la joona. a fɔ fa wulili la a bɛ nin lajɛ latigɛ fɔ cogo di a b'u dɔn. teri e b'a dɔn k'a fɔ ne tɛ foyi kɛ ten abada ne bɛ k'i faamuya yɛrɛ de Zayidu. ne tulo b'i la koyi sinon ne a ye kabakuru tɔmɔ a bonni bɛ daminɛ sisan i bɛna bila bɔrɛ la kɔnɔmani. masa kuma mɛn i kana na tile gan mɔgɔw la ala bɛ fɛn dɔ dɔn a ka joona a bɛ se ka yira a la wagati bɛɛ. ne ko k'i ka kuma de kamalen ni mun filɛ nin ye. a tulo bɛ yan a jɔlen n ka bɛ dɔ ta ni ka yeta la ani ala ka cidenw bɛ ka min fɔ n ye nin ye jɛnɛya kɛ a ma ko. a kɛra ten. fo k'a sa a tɛ jɛ bilen. nin kamalen ni mun filɛ a woloba y'a deli wari la sisan n'a ka bɔ a y'a ba jɛ la a y'a di sunkuru ma a ba y'a danga fo k'a sa danga in tɛ bɔ a kɔ. Jadi muso bɛ maa mɛn la. Sibɛrɛ tɛ nin na. A bɛ sa tɛ.
karamɔgɔ kani na kun fɔ sabula ne bi na kun dɔn mɔgɔ si tɛ na ne fɛ yan k'i na kun fɔ ne i cɛ a y'i da ka wuli terimuso furu ka fara i kan wa n bɛ ka min f'i ye n b'i ŋanaya dɔn n b'a dɔn i bɛ fɛ ka fɛn min kɛ fura bɛ n bolo n'i y'a d'i ma n'i y'a k'a kɛcogo la i ka laɲini bɛ sabati i bɛ nin minɛ nin min filɛ nin ye i b'i tulo dayɛlɛ ka ɲɛ n bɛna min f'i ye i k'a lamɛn i ka so donda i bɛ nin bila yen t'a la k'a fɔ ko ni cɛ sen panna nin kunna a bɛ bɔ cɛya la siga foyi t'a la n bɛna filanan min d'i ma i b'i jija i bɛ nin kɛ fɛn dɔ la i cɛ a ka se i cɛ kɔnɔ i sinamuso in a n'a ma s'a kɔnɔ n bɛ tile 5 d'i ma a furu bɛ sa wa da la k'a fɔ ko ni nin sera a kɔnɔ a dan ye tile 1 ye furu bɛ sa n bɛna min d'i ma ka fara o kan n b'o d'i ma ka daa k'a ye maa ɲɛnama ye i b'i maa bonya n'o tɛ nin fura in tɛ di bɛɛ ma wari t'a sɔrɔ sanu t'a sɔrɔ danaya o de b'a sɔrɔ wa n ka danaya bi i kan o de la n bɛna d'i ma ni i ɲɛ b'a la cogo min na da la k'a fɔ k'i tɛgɛ tɛ se nin kɔrɔ wa i tɛ se nin kungo kɔrɔ ka taa so n bɛ min f'i ye nin min filɛ n bɛna kɛcogo f'i ye i kan k'a sɔrɔ i ɲɛ cogo min so n b'o f'i ye sabula i tɛgɛ tɛ se ka taa n'a ye so ni i mana bɔ yan i bɛ se so kuma o kuma i bɛ taa nin sɔrɔ i ɲɛ wa t'a la k'a fɔ ko ni furukɛ ɲɛ dara nin kan diɲɛ kɔnɔ a ni tɛ se ka kɛ muso wɛrɛ foyi fɛ bilen kelen kɔ wa muso tɔw bɛɛ bɛ k'a ɲɛkɔrɔ cɛw ye a ni tɛ se ka jarabi maa la bilen i kelen kɔ i bɛ diya ye o ye diya ye dan ye a bɛ k'i fɛ o ye fɛ dan ye i bɛ se ka taa so taa i bɛ taa sɔrɔ i ɲɛ taa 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 i bɛ taa sɔrɔ i ɲɛ
Ngoro. Kamu ko ga do dakin. Ngadu tapi ngoro. Mala mo ko tena yiti. Afa ko ga pa na shenania. Nep me welo ne tara ne kana ay me nyana aw ese gina mena ay ne segna sane ne dona sokono era sangala gani be aw ke ne ra na seljita ne ra manyina wa sella ga be yan fer So. Anke. Madam. Agara to gudi. Aw an signa fle ne nyanga dala. Nyama ga jina ma. Arako. Oh, yeah. Me seli. Aw iseli ga jina ma. Jira ko. No, zadu man nyara. Man kerigani famiare. Abina ni sora be donya fane nanna. Je, on me l'a rabiré. Ina mola ke zaidu. Ina mola ke. Agli mi mela. Ntere nebe ke na fon korge korobaru. Kungu mana bine dala doro nebe boli ga si ema. Koni fitini mana ne soro doro nebe boli ga si ema. Anna foro ko lebuli ode e ga konya na wachuwe. Tiɲɛ la ne ma ni faamuya. Ka di n ye I ka kuma dɔ fɔ n ye min faamuya. Karamɔgɔ I b'i jo fɛ. I b'i jo fɛ. Jisuma min b'a bɛɛ bɛ fili. Wa fili o ye Alahu Taala ka hinɛ de ye a ye min kɛ hadamaden ye. Sinon ni hadamaden nin kɛra k'a tɛ fili. A tun b'a yɛrɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye. Ne filila tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. Nka Ala ye ɲɛ yɛrɛ fili in kɔnɔna na. O de la tuma bɛɛ n b'a fɔ ni Ala ko dilan to a b'i kɔnɔ k'a bɛ ka tiɲɛ. I ka muso kamalen dɔ de bɔra yan o don ka sɔrɔ ne n'a bɛ baro la. Usumani n ka muso filanan terikɛ awɔ. Hakili la n y'ale ka kuma f'i ɲɛna. O de nana ka na fɔ ko ale de kɔnɔ min bɛ ne muso la k'o ye ale de ta ye. Ko jolifɛnw bɛ ne muso kiniworo la k'ale de y'o bila o la. Ko hali cɛla kɔnɔ n'o ye muso susura k'ale de y'o bɛɛ san ka d'o ma. Alahu akbar. O y'a sɔrɔ ni muso dun ko ne ma ko ale musokɔrɔba dɔ de nin d'ale ma k'o ma mɛn. Ale ye sɔrɔcogo wɛrɛ kɛ ne ye a jolifɛnw in na min tɛ cɛnin ta ye. Ne bɛ nin faamu cogo di? Ale ye nin gundo ninnu dɔn cogo di? O yɔrɔ de ye ne lafili. Nka fili in kɔnɔna na ne fana tun b'a sama ka se yɔrɔ la ne tun tɛna danaya foyi sɔrɔ ka da muso kan. Nka ne dara a la k'a fɔ ne muso tilennen don. Sitanɛ de tun bɛ fɛ ka se ne la. N teri an fana ɲɛ jɔyɔrɔ ye e ye koyi. N'i ka kuma in faamu kojugu walayi nka n filila de jisuma min b'a bɛɛ bɛ fili nka fili in kɔnɔ n ye kalanba de sɔrɔ n ye danaya wɛrɛ de sɔrɔ n muso kan n tun b'a bisigiya ni danaya min ye ne dɔrɔn tɛ dɛ bɛɛ de y'a faamu ko yanni mɔgɔw ka jalakili kɛ I bɛ ɲininkali kɛ. E tun kan k'i muso sigi fɔlɔ k'a ɲininka est ce que a kuma tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ? Ne y'a ɲininka ne bolo k'a bɛ dafasaja de la. Bari ni miiri taara a ka kɔrɔlenw de la o yɛrɛ de ne tɔ funteni. Tɛ baasi ye n'i yɛrɛ n'i k'i ye faamuya sɔrɔ a la ka ban n bɛ deli I ka nin ko ɲɛnabɔ a ɲɛnabɔ cogo ɲuman na. N'Ala sɔnna ma. I k'i jija a kana jigiya wɛrɛ sɔrɔ I la. N'Ala sɔnna ma I kɛ pewu. I kan'i ta bi hadamadenw ka kuma fɛ ko ye n teri. Tiɲɛ. Bi mɔgɔ bɛ ko na sugu bɛɛ kɛ
i miiriti min na o b'o kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ siran i bɛ bɔ yan k'i bɛ taa su kolenba jinɛ tɛ bɔ k'i minɛ o mɔgɔ bɛ siran adamadenw ni adamadenya yɛrɛ ma mɔgɔ jɔrɔ sa basi ne yɛrɛ kun nana n ko bɛna i buramuso ka ko la e yɛrɛ ne yɛrɛ kunbɛnna ni min yɛrɛ a bɛɛ ne yɛrɛ hakili ma bɔ n ta quoi hali tɛ ka se ka taa baara la sisan mobili min bɛ ka ne kɔnɔ pɔri la a ka ca kojugu ne b'a dɔn karamɔgɔ kojugu ye mɔgɔ karamɔgɔ de kuma dɔ nin ko kɔni ne bɔra nin na madara de bɛ don ni ɲɔgɔnna wɛrɛ da fɛ ka cɛ an ka cɛ kana yɛlɛnna sa n'an tɛ ka yɛlɛla mais ne ko a ma s'a ma ala hali ye nin kɛ ne yɛrɛ n t'a to yen o to yen cogo di ka wari don ka muso la k'o furu koko to yen foyi t'a to ko m'a to yen n ka muso de don i kana ɲinɛ i bɛ ka keleya walimuso de la teri nin kɛmɛ ka ne jɔrɔ dɛ non n bɛ kulonkɛ la i fɛ bura ye mɔgɔ min o mɔgɔ tɛ madama a hakili ka bon kojugu a y'a dɔn k'a fɔ ko muso in bɛ degun dɔ de kɔnɔ ale bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo di a y'o fɛɛrɛ de tigɛ ala ka ko ye sinon a tɛ se muso ma ne t'a kɛrɛfɛ dɛ mais o danganiya bɛ ne yɛrɛ kan a tɛ s'a ma teri n bɛ min f'i ɲɛna i mana nisɔndiya cogo o cogo i mana dimi cogo o cogo kana to ka bɔ i da hali bolofɛn i ye wari min don ji la n'i k'a ma k'i y'a haramu sariya a miniti daga hadamaden bolo nafolo foyi t'i kɛ haramu ye ayi nin haramu ne da kɔnɔ bilen nin y'o bannen pewu ne tɛ haramu bɔ da kɔnɔ bilen sisan n tɛ an bila ɲɔgɔn na dɛ wala an bila ɲɔgɔn na an b'a kɛ cogo di sisan ne tun ye ci bila a ma n k'a ka na i y'a faamu n'a y'a sɔrɔ i b'i ci la i bɛ se ka t'i sen na mun a kan ka na n b'a dɔn ko balen don ko sudalen san ci dɔ dɔnni bɛ sɔrɔ a sen kɔrɔ ne tun ye nin wagati de fɔ mais n'a nana dɔrɔn n b'i wele ti problème n y'a wele ka lasegin i k'i muso lajɛ sisan a bɛ bolo min kan ni dɛsɛri muso kɔrɔ ka bɛɛ ka ɲɛ cɛkɔrɔba bɛɛ ka ɲɛ o problème t'a la n teri o diyara n ye n'ala sɔnna ma diyara n ye kojugu non diyara n yɛrɛ kojugu donc n bɛ taa ka na kɛta kɛ non nin diyara n ye kojugu wɛrɛ i hakili to muso nin na dɛ nin kɔni nin fili i hakili to muso nin na n'ala sɔnna ma musow b'i bolo i hakili to musow la n'ala sɔnna ma n diyara n ye kojugu c'est an b'a kɛ ten awa ni baraji an bɛ n'ala sɔnna n'u sera yan dɔrɔn n bɛ kuma i fɛ problème foyi t'a la o diyara n ye e bɛ mun na e nana mun fɔ yan i ye fɛn laban mun di ne kɔrɔmuso ma i b'a dɔn fɛn di ka kɛ muso tafetigi ka na ne ɲininka n ka kɛta la e ɲɔgɔnna ni k'i bɛ ne bali n ka kɛta la ne nakun tɛ kɛlɛ ye sabula sanuya bɛ ala de ye ala min ye dɔɔni kalifa i la i kun tɔtɔra ko kelen min mɔli ye i y'o de mɔ i tɛ ni ɲɔgɔn wɛrɛ fɔ mɔgɔ wɛrɛ ma ne ko bilen dɔɔni min b'e la n y'a barika minɛ ni ala tɔgɔ ye Allahu akbar aw kɔrɔmuso bɛ mun na so kɔnɔ ne dun y'a wele ne y'a wele est-ce que a tɛ fini dɔɔni na yɔrɔ kara ka ko in han a tun bɛ fɛ ka gɛlɛya dɛ mais a ɲɛ bɛ ka sɔrɔ yɛrɛ de tile ka dire kara nin bi ka taa muso ma k'a y'o haramu Allahu akbar a bɛ fɔla ko mɔgɔ t'o fɔ a y'a fili kɛ a nana fɔ ne ɲɛna yan ka cɛ bɔ kɔni dɔ ye cɛ in kɔni dɔ ye muso in kunna sigi a b'o fɛ yen fɔlɔ an taara o bɛna ko kɔni kɛ cogo min n'o tigi ko k'ale t'a bolo bɔ a kɔrɔ dun a bɛ jɛ a kɔ kɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ n'a dɔw la k'a fɔ ko n'i y'a fɔ k'i ye kuma jugu fɔ ala ka n'o kɛ yɔrɔ bɛ ala ka hakili ɲuman d'a tigi ma amina e bɛ so kɔnɔ
aho ne muso ne bɛ Amerika kuma ɲini ma jumɛn na kɛra ka furu sago furu Nta mela. ai wallahi nene Ti yɛrɛ kɔrɔ bi dɛ. dumana duje kante aya ɲininka mun bɛ yen mun bɛ la foyi a bɛ digira na dɔrɔn de non yɔrɔ ɲɛnamaya ye kalan de ye quoi npogotiginin ka ɲi ne ka ɲi mɔgɔ ɲɛnama ma a bɛ ɲɛnabɔ n'ala sɔnna a ma kɔni fa a ye ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn n'a ye ɲɔgɔn minɛ o de bɛ segin ja n'aw kɛra 1 2 fo 3 e de kɛra ba ye sa dɛ i bɛ mun denmisɛnnin ninnu ka ko kɛta i b'u lakɔlɔsi wa fɔta n'u ka kɛta n'u ta yɔrɔ bɛɛ lajɛlen cɛlasigi ye fɛn dɔ ye a ma nɔgɔ a ŋɛɲɛmisɛnnin ka ca quoi u nana sɔrɔ e bɛ lahala min na u bɛ baara kɛ n'o de ni i ye sira ɲuman don u kɔrɔ n'u tiɲɛna bɛ de dɔn dɛ wa n'u ɲɛna bɛ de dɔn ala kana tiɲɛni bɔ a la n'ala sɔnna a ma ala kana tiɲɛni bɔ a la n'ala sɔnna O don bɛɛ lajɛlen sɔn hakili ɲuman na. amin ma denmisɛnnin dɔw kɛ nin ye dɛ e ɲɛ gɛrɛ telefɔni min na dɛ Walayi koyi ninnu kɛlen don ka groupe dɔ de fɛnɛ. An bɛ baro la o de kan. O de bɛ ka. ne n'ale nin kuma kɛ ala ma mɛn tiktok ni fɛn sanfɛla ninnu n ko a bɛ muso ka furu nagasi ne bɛ siran ɲɛ whatsapp baro ala kan kisi ne bɛ siran ɲɛ koyi asu ayi a tɛ fɛn kɛ ne la ne bɛ siran ɲɛ de ala ye diɲɛ don o don da dɔ bɛ kɛ dɔw wayiba i ye nin ci ma vocal la yɛrɛ vocal whatsapp maɲi O tɛ sa i b'a dɔn ne b'a kɛ min e ye fura kɛ joli nin na sɛgɛnnen tɛ n'i tora ka taa kuma bɛɛ e fana bɛ taa mɔgɔw fɛ yen ko baro ni fɛn ninnu a ma nɔgɔn mais au moins n'i bɛ tiktok in kan i bɛ taa kɛ video lajɛlen i fana ka n'i da don mɔgɔw ka ko la quoi ne tɛ mɔgɔ ka commentaire kɛ ne tɛ mɔgɔ ka fɛn lajɛ au moins i bɛ video lajɛ minnu ta ye kuloniyɛlɛ ye i b'olu ka kuloniyɛlɛ lajɛ dɔrɔn a bɛ temps tɛmɛ mɔgɔ kan ne tɛ o dɔrɔn de mais yɔrɔ ko nanga nɛnɛ a laban don la i b'i sigi k'a bɛɛ dun nin bɛ ka na de quoi aw t'a dɔn ale yɛrɛ bɛ k'i miiri ta n kɔrɔ b'a dɔn a su ye bamakɔ tɛ Nake i kɛlen bɛ mun na ye Ana? Ana ni nana ya? Ne nana. Allah, ana mori nyana fi menela. Nyana fi bari ku mini yɛrɛ la. Wallahi. Allah. Ana. No, wallahi ne ta fɔ tugun ne haramya. E t'a fɔ. Ne kun tɛ ka se ka hali sunɔgɔ. Ana n diyara ne ye sa. E tɛ ne ta bɔ. O mɛ ba mura min. Abi. A diyara n'a ye. A diyara n'a ma jɛnɛ ne tɛ se yan. Non, ana ni diyara n ye kojugu wallahi. Non, sisan kɔni ne bɛ se ka sunɔgɔ. Kana nin fɔ sa. Ne ɲɛnafin min b'e la kosɛbɛ o ye fitiri. I b'o fɔ de. Non, mais ana tɛ ne kun ɲɛ bɛ e ni ba mura la kulonkɛ min na fɛnkɛ fɛ yen cɛ o juguyara dɛ. A bɛ kɛ cogo di? Ne kun y'a furumuso de. I ka lajɛ k'ale kun y'a furumuso ye. E y'a furumuso ye ne sigilen don i bɛ ka ko dɔ kɛ. Ne tɛ se ka n to ale ka furu la ka miiri cɛ wɛrɛ la ne tɛ se k'o kɛ. Donc o kɔrɔ ko ne bɛ ɲɛnafin mun k'i la n y'a faamu sa. I bɛna ko kɛ ten wa? I bɛna dimi wa? E m'o de fɔ sa ko ne ɲɛnafin mun k'i la. I bɛna dimi tuguni wa? Ayi i tɛ dimi sa e kɔni wɛrɛ ne tɛ se ka dimi e kɔrɔ bilen. Ayi i tɛ se ka dimi o. E tɛ se ka dimi o kɔrɔ. E bɛ sɔn ka dimi. Ni tɛ sɔn ka kuma in de fɔ ani tɛ dimi o tɛ kelen ye dɛ. A bɛɛ ye ɲɔgɔn kelen ye. Ayi kuma dɔ kɔni bɛ ne An tɛ tila ka taa Paris la. Ayi pariki kɔni tɛ an bɛ taa yɔrɔ bɛɛ ni kɔni an bɛ yala yɔrɔ bɛɛ pariki o. I ka baara dun. I ko n tɛ se ka taa voyage la. Mɔgɔw ye ne wele k'u ka mobili ne yɛrɛ tun ye ba appel t'a ma sa wallahi cɛ i ka ko in a tun bɛna kɛ n ma bana ye koyi n fariganna yɛrɛ k'u tɛ ka se ka hali si so kɔnɔ ne siyɔrɔ bɛɛ ye salon kɔnɔna de sisan o kɔrɔ ye ni so tun bɛ kɛlɛ la ne sɔn Ana
ala kuma ne ka nin sogo kɛ tiɲɛ ye koyi a tɛ ka se ka hali sini ka so nake e bɛ jɔn o I tɛna i ka mɔrɔmɔrɔ dabila o e bɛ kɛ fini mun na masa bɛnkan de don a bɛ kana siɲɛ ta de la nse sama sɔrɔ babura ni muso fɛn bɛɛ la n'ale ni se la sunɔgɔ Ni mun daminɛ to fana me bi y'a tile 2 ye nin de bɛ ne ko fo ne ka jale fɛ siɲɛ kelen walasa ale ko k'an ka kɛ dugu la ala min y'an da ale de ɲɛ b'an ka yɔrɔ bɛɛ la yan'an ka kɛ dugu la ko ye an ka sira mɔgɔw ɲɛ k'an ɲɛ jɔ ala la n'an y'a kɛ bɛɛ ɲɛna ta o tɛ sɔrɔ Allah disani i bɛ taa min ne ba na sa Allah n kɔrɔ jɛnatigɛ malo banna koyi a bɛ bɔ min an ka tugu a nɔfɛ de ko an ka to yan ka taa di n kɔrɔ an tɛ kuma fɛ a bɛ se ka taa kuma fɛ ne kɔni hakili la ne ka kɛ ta a tɔgɔ ne t'a tɔgɔ dɔn koyi an ka kɔn a la gorobinɛ ne ba ne ba gorobinɛ a su i sen ta sa a taara k'an dangu Allah ne ba kɛra cogo di i sɔrɔ ne ba sabali sa a kɛra cogo di ne ba kuma tɛ ne da yafa n ma ala ka yafa an bɛɛ ma na ka taa na dari an ka taa k'i sigi sa na ayi ne tɛ to ne bɛ taa so i delila sa i b'a dɔn fɛn bɛɛ bɛ mɔgɔ adamadenya bɛ taa de ko jɔnni bɛɛ bɛ fili dari i je mun y'i sɔrɔ i fo sa a bila ala ka minɛn kɔnɔ i b'a dɔn mɔgɔninfinw ka faamuyali de tɛ kelen ye fana ye nin dama tɛmɛ dɔɔnin a y'a dama tɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ de ne ba bɛ yafa n ma wala an yafara ala ka yafa an bɛɛ ma ji min ta bɛɛ bɛ fili dari sa i fo y'a mɛn an ka taa k'i sigi i bɛ sigi yan ne bɛ taa so ne bɛ yan fɛ de i bɛ taa awɔ ne bɛ taga fo i yafa y'a mɛn i delila fana a minɛ a ma i y'a mɛn yafa a ma yɛrɛ de n kɔrɔ i b'i muso lamaloya k'a lamaloya ne ma lamaloya dɛ diɲɛ malo man fisa ni lahara maloya a mana kɛ cogo o cogo i tun bɛ se k'a kɛ cogoya wɛrɛ la min tɛ nin ye cogoya wɛrɛ la n kalenna ala min na ala min ko k'ale ɲɛ bɛ dugumɛnɛfin na farafin kɔrɔ su dibifin na a ka hinɛ bolilen don a kan tɔnɔ ye nin dama tɛmɛ dɛ k'a dama tɛmɛ wa tɔnɔ yɛrɛ k'a lajɛ sa mun muso de don ne kɔni hakili la ne y'a kɛ cogo min o y'a kɛ cogo ye ne kɔni fɛ a gɛrɛlen la i tun bɛ se ka kuma fɛ k'a labasigi ka sɔrɔ nin tɛ sa siɲɛ joli ne b'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ a bɛ ka waleya min ɲini a kɛ man di ne y'a namu na minɛ don min n'an y'a kɛ jama na n'ale kɔni ma maloya an ka kɛ jama na kɔni ne kɔni bolo o de ye kan da ye adamaden kana fɔ k'i bɛ dogo jɔnw na k'a fɔ k'i bɛ ɲɛ jɔ ala la diɲɛ lebu de ka fisa ma ni lahara lebu ye bari lahara n'i lebura sutura cogo t'i la nka ye muso kelen lebu ye muso bɛɛ lebu dɛ ne ma lebu ne y'a kɛ aw de ɲɛna walasa a k'a dɔn k'a fɔ a ka laɲini tun ye min ye fo muso bɛ yɛrɛ yɛrɛ walayi hali a ma se ka kuma an y'a lajɛ cogo bɛɛ la k'an bɛ kuma fɛ a ma se a kɔni ni y'a kɛcogo ye kɛcogo wɛrɛ tun bɛ nin ko in na kɛcogo wɛrɛ tun bɛ nin na min tɛ nin ye sa ne y'a faamu e ma sisan n kɔrɔ yɛrɛ dɛsɛra fo ta de da aw de bɛna fɔ k'a bɛ ne ka ko kɛcogo fɔ n ɲɛna baro banna ye wuli
Tiba ke. Muso yɛrɛ kɛ olu t'u baara kuma fɔ ai kara yɛrɛ kan ka na bi n t'a dɔn kara bɛ min na walayi Bismillahirrahmanirrahim. Tahu? Aneh baru banget. Revene ka dujuna bi ganida. Mago kun tele lo. Tere mago ni la. Ayo mi kilo. Ka so ya ke kum karabi. Anyi fe ga ya kuma kunya wala ala kama. Kana ya fa yin nefe. Neri kana ya fa dilife. Ni fe fe ke ori kai. Yono. Mira te ga fui fama. Mana? Tipi Galena. Ni poran chukura ni te ga fui fama. Baba. Girim gere uridu. Segen doroni du sima fuite. Isi ni. Yo soro segen ni. Puru dabora di yare kama ana ndu wona. Dia gua dan ane bekerja siap langsung. Subhanallah. Do kenya so. Na te nyere kone. Ni mandinyo ya tali kumfumashi. Hey, ni ndera cha tuku Clara ni kui. Asana na sorota. Wala de ai no kon wada sisa nga soro nubira nyen chiko bela tapaspa ate pasio mo do ken na kui Kana jero fuite lo. Segen edu segen baki. Ni te ga fui fama nare. Ni mun se va ya. Tabi sigalo. Ni va se verifico. Kaba segen doroni du. Egi jomale. ala ngaso ko tu nyokona kama so lait mbuku makan tu ku kami ya rabbi ala kan minna kui karamo ya foto gum na dura ka kaki adimini bana na dura ka pampe na maye na mitambi seu Agora te dá dor no teu, ó. Mexendo no cujo lá na tofa. Papa. Varang. Ibu kami miri ne refnet na Amerika kuri. Dia malah kayak sengeri. Ini asal sengete. Masalah ni something. Uti jero vaku. Ina jogo flasi ni ale ni mingo amanya do. Ko songa te ko sebe. Tanu che. Pendano.
Kamu kau sudah mengkau satu kuda. Asu wuli ka taa fɛn bɔ ni ye fɛn don jago la wuli ka taa bɔ Asu an bɛɛ ye kelen ni m'a bɔ ne yɛrɛ bɛ taa bɔ Asu wuli ka taa bɔ ni m'a bɔ an b'a ɲɛfɔ cogo wɛrɛ la. Asu. Kod baso itu dah. Mana ni gaji ni kan? Nak tanya ni. Ayah kan. Ini ada besar. Ni kau kunu jual lah bana seli tahu lah. Ni reseli kami saya atau kau ini. Kau nak kopi? Ha. Ini ni ya fura. Mau fura? Internet ay. Asu. Em fakir lah bana. Ni kau ni tate. Ati ya lah, kau ni. Ini nak jual tay sisa. Mukara. Asu, sama apa? Wah, iya saya itu. Efan bebla kono. Mama dumuni ko la. Ne dumuni. Edunya ko mani. Yo soro alsa sno ko de binyega. Wasi talamena. Ya gitu ya la. Nala sana. Kame ola. Ala ka sini ni mai. Kuni tita fɛn lajɛ n kɔrɔ ka so kɔnɔ n'a tɛ yen fo ne dun ka nin ye dɛ Masu ala i kɔrɔ so kɔnɔ dɛ an tila an ka magasin tile bɛ ee awɔ
Lami. Eti jonga lajɛ. Ayi. Ka taa lajɛ wa? I jonga lajɛ ne ayi. To ya n yɛrɛ b'a ɲini. I jonga lajɛ sa. Ayi sa papa to yan sa. Ayi. Ta dɔrɔn e b'a fɔ k'i ka clé seguru bɛ i terikɛ bolo wa? Tiɲɛ don koyi. Nka yanni n ka segin i bɛ jɛ i b'a ɲini quoi. Awɔ. I y'a mɛn wa? Papa i yɛrɛ tɛ bi baarakɛyɔrɔ la taga in to yen. Ka baara taga to yen? Awɔ. Bi taa to yen sa. Basi t'a la. Ne ko ten i y'a mɛn. Tiɲɛ don koyi walayi kara yɛrɛ ni bura kan ka na bɔ na yan. Basi t'a la n bɛ changer. Comme complet in bɛ na n b'o bɔ quoi. Don i k'i sigi salon kɔnɔ. K'an sigi salon kɔnɔ. Basi t'a la. Ne ko min o de bɛ kɛ o. Kɔsani. Allahu Akbar. Ne bɛ bɔ ni ye cogo di? Ni n bɔra n'a ye a b'a ye. Ala n b'a ɲini I fɛ I ka ni dogo walasa ni cɛ ɲɛ kana se ka d'a kan. Dibilan dɔ ni fɛn ni ne cɛ Ala de ye seba masa ye. Fanga bɛ Ala de la. Ko k'i ka Alaya bonya kama ne cɛ ɲɛ kana se ka da nin kan. Alhamdulillah rabbil alamin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanga bi Ala de la. Papa. Oui. Mana dah lah. Laura, perbasi dah. Gimana? Ana, perbasi dah. Das feiti. Ni kau kan kau sih. Iya, aku sudah. Ala, perbasi. Walai baju. Alhamdulillah. Apa kata aku ni musuh sawan betali gaji. Aku mau sawan tu beli. Aku mau. Era boleh mula dekat dulu. Perbasi dah kan? Baju. Alhamdulillah. Awak era beli lah siapa? Kalau ni bejo era bejo kau. Iba pun main di terus. Non, là c'est bien. Parce que baro sisan no agele I ko sɔrɔ furu kɔnɔna la sinamuso saba ka jɛ ka tobili kɛ ɲɔgɔn fɛ u tɛ ka ga bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ u bɛ baro kɛ u bɛ tulo ni yɛlɛ kɛ o bɛ yɛrɛ lafiya dɛ o dun b'o de la dɛ mɔgɔ saba daga kelen da la n'o ta ye bɛn dan ye non o ka ɲi yɛrɛ halisa Ala k'o kɛ ɲɛtaga ye n bɛ k'aw kɔrɔfɔ yan aw mɔgɔ saba ga kelen da la hali dɔ t'a lafiya an bɛ ka baro de kɛ ɲɔgɔn fɛ sa fɛn tɛ o kabili tɛ o e kɔni b'a dɔn tobili ne kelen m'o kɛ sa asu o ka ɲi o yɛrɛ de ka ɲi n'aw bɛnna aw somɔgɔw fukɔnɔmɔgɔw kɔri baasi tɛ yen aw danse
an bɛɛ bɛ nin ɲini nin ye cɛ bɛɛ lajɛlen ka laɲini an bɛ dugawu de kɛ halisa ala k'u kan bɛn ala ka i n'u yɛrɛ fana kan bɛn ka sini kɛnɛya di sinon vraiment nin ka ɲi non n yɛrɛ content na sincèrement dit alhamdulillah ouais nin diyara n yɛrɛ kunna i y'a ye n bɛna telefɔni yɛrɛ de ta k'an ka cɛ wele sisan a cɛ o ma y'u kasa ta dɛ ma ta ci min ɲɛnabɔ o ɲɛnabɔra o ye tiɲɛ ye ça va ko ni baasi tɛ kan ye da wallahi sisan n bɛ telefɔni bɛ kuran na sisan k'i wele kɔrɔ baasi la kɔni alhamdulillah babura a n'a ka madamu nana k'a bɛna bɔ an na quoi ne nana foli la foli diyara n yɛrɛ a fana kɛra fama ye dɔɔnin e depuis kɔɲɔ bɔra la an ɲɛ ma da ɲɔgɔn kan wallahi tiɲɛ don yɛrɛ tiɲɛ don tuma bɛɛ a chérie yɛrɛ b'i ɲininkali kɛ tuma bɛɛ a i b'a ɲininkali yɔrɔ bi tɛ n sara ayiwa a bɛ ɲini ka n fɛ ka jɛgɛ don a b'a kan kan a timiya tobi ne ma dɔn mɔgɔ a timiya ka di tobi ne ko a bɛ n sen ka wotoro o tabila bilen ne ko k'i dabɔ baro la cogo di tan tɔ ne ma tile la ala tile la n'a bɛna min fɔ yan na ne yɛrɛ bɛ sɔnni nin tigɛ n'o tɛ ayi ne b'i sɔnni tigɛ o kɔni de don karisu kura n'a ka ko ala ko ala ne tɛ a kɛra cogo di ma kɛ cogo la i ko bari k'i furase tan tɔ a ma kɛ cogo la n'i ma to ka kɛ ka fana mɔgɔw k'i kulo ye ni ye bɛn de nisɔndiya walayi e furu kɔni dabɔra nin kama maa yɛrɛ tɛ ni nin ta bɛn n'a bolola kana daminɛ fɔ k'an bɛn awɔ mɔgɔ ni muso tɛ faden ye mɔgɔ bɛ ɲinɛ o yɔrɔnin de kɔ mɔgɔ y'i muso o y'i dɔ de i b'a dɔn i ba don i balimamuso don i fɛn bɛɛ don o ye tiɲɛ walayi i ka kuma ye tan de don i y'a ye furumuso ye fɛn dɔ ye n'i m'a minɛ ka ɲɛ i b'a ye ɲɔgɔnna wɛrɛ bolo min b'a minɛ ka ɲɛ diyagoya yɛrɛ ka adamaden yɛrɛ kɛ i bɛ se ka taa muso k'i faden ye fɛn bɛ taa kuma lankolon don ko dɔw bɛ muso ɲini jama na a ma ɲi a kɛra cogo di ko mun kɛra i ne wele ka na jumɛn de la ne wele ka na n terikɛ n'a muso de nana n bɛ ka na olu présenté la e ni furu kɔni kɛra furu ye hɛrɛ de ye o ne bɛ taa e bɛ taa min n bɛ taa ɲɛgɛn baasi t'a la i y'a faamu wa ala kana bonya di mɔgɔ ma i t'i ban a la dɛ furu dara bɛɛ de ye furu dara bɛɛ de a t'a don a bila fɛngɛ la a ye jumɛn lajɛ i mana bila fɛn o fɛn na ayi an ka musow ɲininka fɔlɔ y'a ye sa n'an ka bila fɛn na e kɔni b'a dɔn ni komi wifi bɛ ne fɛ yan a connecté don Mali cɛtiri caman na n bɛna bila cɛtiri kura dɔ bɔlen don sisan an danbe ka cɛtiri ye kosɛbɛ olu mɔgɔ ninnu n'an ka bila n t'a dɔn n'a bɛ k'ale suit awɔ y'a ye sa ne kɔni ma deli k'a lajɛ fana y'a kɛra sa ni kɔni ne y'a lajɛ e baarada la k'olu jogow t'a la ye voilà sisan kɔni y'a daminɛ la hakili t'i muso la dɛ ayi non ni kɔni nin ye ko bannen maa dɔ ye cɛ min ye i bɛ s'i yɛrɛ la i dalen don i yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ bari hadamaden n'i ma s'i yɛrɛ la i t'i da i yɛrɛ la ayi ni mɔgɔ sigara i bolo la i b'a sumu de i y'a faamu kosɛbɛ den minɛ ka ɲɛ ni ala sɔnna bon maa dɔ fana i kɛlen don k'a minɛ ka ɲɛ e bɛ furu dɔn awɔ o de la depuis a bɔra n terikɛ bolo ka don i bolo n y'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ bolojugu kan i bɛ furu dɔn dɛ babula kosɛbɛ i bɛ silamɛya dɔn dɛ i bɛ silamɛya kɛti dɔn dɛ kosɛbɛ kosɛbɛ i bɛ maa degunnen dɔn n'i wele kana bi i kana fɛ a diyara n ye a kɛra diya n ye dan ye kosɛbɛ n b'a fɔ an ka yɛrɛ kɔni ma k'a ni ce ani musoya nin y'a kɛcogo ye nin ye furu kɛcogo ye kosɛbɛ i ni cɛkɔrɔ mana diya cogo o cogo n'i furula cɛ wɛrɛ ma kana yira k'a fɔ k'ale bɛ miiri o la tile kelen o degun bɛ mɔgɔ caman kan dɛ furumuso dɔw b'u to furu la ka miiri kamalenkɔrɔw la o tun b'a kɛ yen o tun b'a kɛ yen a b'i ka furu tiɲɛ dɛ kosɛbɛ k'a ni musoya musoya bɛ kɛ tan de ka cɛ degunnen dɔn muso ɲɛnamaw de b'a dɔn hali bi aw ka fo ne yɛrɛ ma kuma kan i b'a ka filimu yɛrɛ jaabi tɛna tɛmɛ o kan sa de n'i y'a cɛ yɛrɛ bɛ ka mɛn dɛ ale ta ye a bɛna kɛ kɔnɔboli ye ni kɔnɔ dalen na mɛnna kɔsɔ kɔsɔ kɔnɔboli tigi la
ini boleh kan di ibu ni hari ko ini juga na ini boleh kan ni na modari ini orang ini musuh kanu dia wallahi minta so dia ada bikin na minta so wallahi nanti dulu mau mana mau tapi du kali awo dia ni dia beli kali Allah kali babu aje kalani ani kira ana na bodini gora mi no fe ibu ni kan je dia pula cuma bukan jago deh ni mah jago febe ke ani ba be kuri oi dum dia ka haramu da bulan ini dan desi yo begisi febe ke ba kuri bahasa baca ni dia haramu na deh korang apa beri sini? Iya. Wallahi. Aku itu bukan ada. Awo. Wallahi itu bukan. Semua sambil kembali pakai. Aman kok ada. Omai re de. Ala. Cere ka manu. Puisi. Cere wih. Pado, iman ni veni apa? Kau ni veni. Voilà. In kumoben film semua. Ai. Ada pun bukan ni kasi cina. Ha? Kaya musuh haram. In mungkin benda kau nak sebut. No. Macam Di ilo haramu. Makai haramu. Isi sa. Film lah. Jangan ni film kau yang kali kau. Entah sudah. Isi doni sa. Ni ma segi dia. Ni konseva kono deh. Haknya Konseva kono ya. Surtout akai mu mandi musuta. Ikan ni musuh ni juga mana. Ani ikan bere ya sauka segi besi ka jauh bulu juga mana. Mau mana orang kau? Wallahi. Bukan nak kau sekarang. Bukan nak kau. Jefferson kita kamu sofuni. Ni keni. Ni bi kono di dam so ina. Film ni musuh film kau aja mana? Ala kana telefon la film masih kena masa we. Ai. Ha? Jefferson kan kono di dadina. Atau kata yala na mia haram kere. Kena soalnya apa? Omai. Ni film ni dulu. Ni film mana film dah ni lebar Bandung. Kita kono dah ni. Acama kono bi. Avec anga société kono na lamine. Ya, ada problem yere. Malu. Imai. Awo amal aja. Anga ngata munu. Ya. Ang banga ta bo pargi kono la. Ye kadne ko se. Ya. So aku dia. Kere la benenu. Kasoro yoro takal mandi me ale kama mita amatinu furere fo doga dota blare doga dota ya isa d'accord donc ama kete basitala ne ala sona amita foro awo kame ila fay muso e kantara wa me na sona ma lu be mo ko sabato mo nani Iski ana bini febli azedu karamo ana di fe o fe di dai ai zedu di teo itu ana na ali burabe juga amna ngo fi ana im go ya liga buku di ana misalnya tanya ana sigina kan efi so ma to ko ge ana na blemi ma toro wallahi ni to ge abe signa Fadu kana nengen sa ni nte soro bile ni be na juga amna ana na sewa sing ni ma juko di tukuni sa kamu ko ana benna foga foka nana ngeni ana kumana ni babura kumana olu bɛɛ ka kuma o kɔfɛ fɛn dɔ bɛ a kan ka f'i ye i hakili to ana na waliden babura keleya bɛnnen don danfɛn bɛɛ la keleya a bɛnnen don bɛɛ la ala ye ni o ni dɛ bɛ keleya bɛɛ ni keleya cogo don nka keleya damatɛmɛ a bɛ kɛ keteketeni ye o kɔlɔlɔ ka bon dɛ e filɛ o kɔlɔlɔ dɔ kɔnɔ de e ɲɔgɔnna joli bɛ nin kɔlɔlɔ kelen kɔnɔ bi dɔw ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ jɛnɛya la nin dakuruɲɛ kelen kama ko bari k'olu y'a fɔ ko mɔgɔ m'a dɔn i ni mumini a i yɛrɛ fɛnɛ kan ka fɔ bari i y'a dɔn k'a fɔ k'i ye fili kɛ muso de don i ka nɛgɛnni tun bɛ se ka s'a la aw tun b'a ka furu k'a kan ten mɔgɔ si tun t'a dɔn bari kamalen dɔ delila ka jɛnɛya kɛ ka t'i jɔ alakira ma sallallahu alaihi wasallam ko alakira ko ne ye jɛnɛya kɛ a sɔrɔ mamadu bɛ kuma na a y'i yɛlɛma a ye kamalen lajɛ i ɲɛ bɔ a la a tilara ka segin a kan tuguni alakira ko ma k'i bɔnda la ala ye sutura i yɛrɛ sutura ni jɔn ye ko o ko datugu ala t'a dayɛlɛ i hakili to an na bɛ segin ka na n tɛ segin dɔ f'i ye i labɛn k'i bɛna kɛ musotigi ye n'an nana an na minɛ cogo ɲuman min kɛra e la sa e y'o ye mɔgɔ tɛ mɔgɔ haramu siɲɛ fila a ka tila ka sigi dun dɛ an n'a ka kɛnɛ foyi
n kalena ala la ninnu bɛ ka nin kɛ de walasa i ka se k'a dɔn k'i ye fili kɛ sinon n tɛ nin filasi ka laɲini babura ye mumini an ka ye silamɛ a tɛna fɔ k'a kɛli ma daga yɛrɛ a kɛli dagalen ma ye i y'a faamu wa nka maloya min bɛ ni mɔgɔ fila ɲɛ kan ala dɔrɔn de b'a dɔn n'i taara i ka so labɛn ni babura kan ka ɲɔgɔn ye n'o falela min na o jaabi b'i sɔrɔ i jija nin ko in na dɛ nin banna kaba sa karamɔgɔ b'a fɔ ne de y'a f'i n ka baara bɛ nin ka tiɲɛ n bɛ weleli bɛ ka da n tɛ ka se ka taa foyi la bilen n tɛ ka se ka voyager foyi kɛ bilen ni an taara se m'a dɔn hali n'a bɔra ka su ko i na t'i sigi da la k'a kɔnɔ ni basi ma t'a la basi t'a la nin diyara n ye kojugu yɔrɔ kelen ko n ka taa labɛn garawo tilalen don wa ni cɛ muso ka di ye ka cɛ e b'a fɔ k'e y'o haram i kɔni tɛ lakasara yɛrɛ sen Bonjour. Assou. Oui, I ka sunɔgɔ dɛ. e nana mɛn. I jatigɛ kun. Mun de bɛ yen? Mɔgɔ bɛ yan? Cɛ. Ma mɔgɔ ye cɛ. Cɛ i da an ka sigi cɛ. Kana siran sa nana de. O kuma i ma da ne na de. E nana mɛn. Cɛ. Na kun t'i ye sa. Ne nana i cɛ de kama bi. Ni na kun y'i cɛ. O ye cɛ sa o don n'a mission sa ko ma. Usman ne ko e y'a fɔ cogo di? Non ne kɔni b'a dɔn kɔni foyi tɛ wuli nin kɔfɛ ni balo ni bolo tɛ cɛ. Usman wallahi an cɛ ci da ma sun kan. I b'a fɔ k'a n'a fila de bɛ ɲɔgɔn na n'a ye mɛlɛkɛnin folokoto kɛ n'a tɛ ɲini k'a ni tigɛ wallahi la. Tellement que a y'a malmené k'a folokoto a bɛna kuma min i tɛ se k'a ye. K'a ti k'a sama ka taa fo kare kunna diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ka taa ye k'a lamaloya wallahi. Jama la. Mais fana b'a dɔn i fana kumana dɛ. Asu sɔn ye sa. O kuma denmisɛnnin teriya ye nkalon ye. Ne dabali banna. Bon nin bɛɛ to yen ne na kun y'i cɛ yɛrɛ de bi. I b'a dɔn sɛbɛ la pisi kelen ko in b'a kɛ sɛbɛ. Non ne ma se o la sa cɛ ne ma se o ne b'a dɔn fɛn kɛ ne min tɛ nin ye sa mais ne mako b'i cɛ yɛrɛ de la bi ni dɔ wɛrɛ fara nin ka cɛ a wele ka na ba ye a wele ka na n ka dimi augmente a wele ka na cɛ i bɛɛ ni muso cɛ kana balila ta hali ma fɛn fɔ n ɲɛ e tun b'a wele ka na sisan ni dɔ fara kɔrɔlen kan Usman. Aïe. Barbasida. Ça va? Jemaah bi. Baasi foyi tɛ. Alhamdulillah. Barbasi. Baasi foyi tɛ. Barbasi. Alhamdulillah. Ça va? Kɔni baasi tɛ? Non, ne b'a la kan. Yɛrɛ de. Baasi foyi tɛ n na. I ka bɔli laban in na n b'i ye o kɔfɛ bilen. Ah oui. C'est non baasi foyi tɛ. Madame dun? Asu ɲama ka jiro de yan. Madame dun? Baasi foyi t'a la. I hakili bɛ kɔnɔ in na kɔni. Awɔ, n hakili b'a la. Donc i b'a la ka a balo. Ah ça c'est bien. N hakili bɛ e yɛrɛ bɔra yan ni mɔgɔba de tun b'i la. Bon o ti b'a la o yɔrɔ mɔgɔ bɛ kɔ dɔ kunna k'a sɔrɔ i t'a sɔn kan dɔn. O ye tiɲɛ ne t'a dɔn o ye. I bɛ kɔ dɔ ci k'an bɔ fili la. Kosɛbɛ. Ne tun tɛ. Ne tun bɛ ni kun di n ka so ten. Non. Ka sɔrɔ tɛ fɛn kalama. Damagiya t'a la ni ne ye min f'i ɲɛna masunko la o don quoi. Ni ne ye min f'i ɲɛna masunko la ne ni masun ye min kɛ ɲɔgɔn fɛ plus de 4 ans a ka ca san 4. Ka ca san 4. San 4 e ni muso bɛ ɲɔgɔn. Mɔgɔ tɛ se ka foyi fɛ o masun na ne tɛ min dɔn a la ne Usman. I bɛ fɛn o fɛn fɔ masun na a to yen ni ne y'a bila yɔrɔ min na a to yen. Masun fa bɛ ne dɔn a ba bɛ ne dɔn a somɔgɔw bɛɛ bɛ ne dɔn. N y'a fɔ ni janfa de labɛn ne kama. Aw Usmani danga cɛ bɛɛ cɛ. Cɛ ne kɔni ye min f'i ɲɛna masunko la
Non, kelen bashi asu Naam. iti nyamba ga masu wele ya Aha. non ha ika kumai tani do kelen wallahi nyina mala ni ko ke ika jwala ki ko hore kan ya famu ni no Vai wone. awo sila de galis wala nyina mala Usman ni minke ika to ga jwala ko se kai yere isi si ini lah tu. Ini ka frota. Botan sa. Di botan. Ewe nteno. Usman dia. Usman. Ne masuni. Ne muso sabana. Akle ba ben posebe. Bari sanani te kile nani ko. Afla be sigle me. Siri. Me fa ni ngam lo kila ati digun ko. Ne tun donna fili dɔ kɔnɔ a bɛ se ka kɛ fili ta a bɛ se ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ ne tun ma ɲininkali kɛ komi aw fila bɛɛ bɛ yan tɛmɛnen na i hakili b'a la Usmani bɔra yan i ye sɛki ta ka d'a ma an y'an sigi an kumana Usmani ko joli fɔn min bɛ e kininkoro la k'ale de ye o bila o la o ye ɲininkali fɔlɔ ye komi aw fila bɛɛ bɛ yan siɲɛ kelen sa kɔfɛ kuma ninnu man di ne ye ne tun y'i sɛgɛn kosɛbɛ n bɛ fɛ i k'a tiɲɛ yɛrɛ fɔ n ye a tɛ digi ne la parce que a ko kɛra ka ban n'a sɔrɔ tiɲɛ bɛ k'a fɔ Usman an hakili la nin ye masu yɛrɛ ye joli fɛn sɔrɔla cogo min i bɛ se k'i da don a la dɔɔni ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye a la. Papa depuis Allah ka ne da depuis Allah ka ne da ni ye kojugu kɛ dɛ nka ko foyi ma deli ka tɛmɛ ne ni Usman ni cɛ bonya ni karama ko. Usman o ye tiɲɛ ye e ko k'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ san 4 bɔ k'e n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne ni Usman ka ɲɔgɔn dɔn a sababu kɛra Asu de nɔfɛ ni y'a ye Asu nɔfɛ n b'a fo hali ne tun tɛ kuma sara ni la nka bi n'o de nana ka jugu galon ta ka da ne la sɔn tɛ sɔn ye Usman e ma min da ne la nka e tun man ka sɔn ka nin kɛ n tɛ cɛ ka kɛwale ye n tɛ hɔrɔn danbe ye ne ye tɔɔrɔ min ye ɲɛ la ne ye degun min ye ɲɛ la Usman n'o sen jeli n'o bolo jeli wallahi Ala bɛ fɛn yɛrɛ la i ma sigi ni fɛn na Ala tɛ ji to nɔnɔ la abada. Usman ɲɛnamaya kɔnɔna na bɛɛ bɛ fili e ko ni muso kɔnɔma don den min na k'i yɛrɛ ta don a ye nin bɛɛ fɔ hali i cɛla kɔnɔ a da sera nin bɛɛ ma a kumana don ni kuma ye ni Ala ka nabi ɲumanw tɛ ne tun tɛ se ka bɔ nin degun kɔrɔ nka i ye ɲɛ yɛlɛ Usman ne b'i lamɛn kuma b'i bolo ya Usman ni wula hakɛto mun don ɲɛgɛn na quoi i sigi sa Usman i sigi an m'a lawuli nin kan i y'a mɛn nka an y'a lawuli ka kalan dɔ de d'i ma ka faamuya dɔ de d'i ma i ka se k'a faamu sinon tɛ n ka laɲini ye fiyewu Nasu ne b'a ɲini i fɛ i k'a kɛ Ala ni Alakira kama i ka yafa Usman ma. O ba o ka gɛlɛn dɛ. I furukɛ de y'a ɲini i fɛ i ka diɲɛ laara kalifa ne ma. N yafara ma. Usman ne yɛrɛ yafar'i ma Ala Alakira kama. Masu tiɲɛ yɛrɛ la ne ye fili kɛ i bɛ yafa n ma Ala kama Ala n'a kira kama i n'a fɔ i furucɛ ye deli cogoya min na ne ye fili kɛ. Ne yafar'i ma Ala ani kira kama ani furucɛ bonya kama nka Usman n bɛ fɛ k'a dɔn
mun y'i bila ka nin ko in kɛ Mason, mɔgɔ si ma n bila n na nin ne yɛrɛ hakilan tɛ Usman mɔgɔ tɛ ko kɛ gansan Usman ni e kun ye ne bila i balimamusoya place la e kun tɛ sɔn ka nin kɛ abada e bɛ ne ka furu san mi taa min n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna bi mɔgɔ o mɔgɔ ye Asu kanu Usman ne b'o tigi minɛ ko n balima n b'a ɲini fɛ ka ne minɛ i k'i balimamuso ni e ye kojugu o kojugu kɛ ne la a b'i kunna k'i y'o k'i yɛrɛ de la n tɛ fɛ nin fili ɲɔgɔn k'i sɔrɔ tuguni sabula ne y'i kɛ n dɔ de nka ne tun t'a dɔn ko bi bɛ se nka ne yafar'i ma n b'a ɲini fɛ i yɛrɛ ka yafa n ma. Muso tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n ma sɔn i ma f'i ye n y'a faamu i ka don so kɔnɔ n ka fini min ka ɲi n ka fini bɔ i b'o labɔ ka d'a ma ka k'i ko i y'a faamu n'a ye ko i b'o d'a ma Zaidu a ka ɲi ayi a ka ɲi sa a ka ɲi ji bɔ ka d'a ma a k'a dun i b'a dɔn na so kɔnɔ i y'a mɛn